ni minɛli ninnu kɛra k'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛ senna Bari Golde ani Mali marabaajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. Bari Golde y'a lase dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko jalakikan fɛn fɛn ɲɛsinnen bɛ olu ka baarakɛlaw ma ko olu ma sɔn o si ma ka u ma sɔn k'u da don jalakikan ninnu na k'o pereperelatigɛ. Bari Golde olu kɔni mun bɛ Mali tilebiyanfan fɛ olu bɛ Lulogunkoto mine kɔni de labaara wa o mun na u ta ye 80 ye 100 sara la, Mali ta o ye 20 ye 100 sara la. Hakili jiginna septembre kalo tɛmɛnen Bari Golde yɛrɛ baarakɛla 4 tun minɛna ni olu minɛkun kɔni jɔnjɔn ma da kɛnɛ kan nka u tilara ka labila. Mali dugu jukɔrɔ nafoloko minisiriso ani sɔrɔko minisiriso olu tun ye a lase k'a fɔ ko Bari Golde tala k'a ka layidu talen bɛ timɛ wari sarata hukumu kɔnɔna la, o la ko o kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya baarada in ma a Mali la. Ni novembre kalo yɛrɛ la Result Mining ni o ye sanu baaradaba wɛrɛ ye, olu ɲɛma 2 tun minɛna Bamako nka u tila ka labila tile damadɔni kɔfɛ o kɛlen ka a layidu ta k'a fɔ k'u bɛ dollar wari miliyɔn 160 ɲɔgɔn sara Mali jamana ye.